Bire tenenduna juin kalo kile mugan shegi ambalma o bisimila malachuka don kibaru keneka bi kibara mun bambulo kada kuluka mali ministre sombe ni ale kon ka baranya shilindo kenaya sabatilima ale kon e sebembo ka jamana de bela jelen kon la doniya ka foko coronavirus ko o bolochi kon be sena alibi agani kuna foni sepen kon nala aya yere ka fo ko coronavirus bolochi ni o kon indamela kabini marsikalo kile bisabani kele ko mali marabolo caman kɔni y'a sɔrɔ ina fɔ Kayi, Kulikoro, Sikaso, Segu, Gawo ale ni Bamakɔ yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna ko ga ko alibi ko baaraw kɔni bɛ senna ko walasa mali marabolo tɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ taga se ka daminɛ teliya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti, Tombouctou ani Kidal ko bolocili ale kɔni sabatili hukumu kɔnɔna la ko a ɲininen do mali finitigiw olu kɔni ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ma ni olu ye médecin militaire ye walima ali docteur yɛrɛ ko ulu kɔni ka fara bolocila jɛkulu ninnu kɔni kan walasa cogoya min na baara kɔni bɛ se ka kɛ ka ɲɛ lakana kɔnɔna la ko wa ko ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya ko furaji minnu kɔni bɛ mali bolo ko ninnu kɔni dati kɔni kan ka tɛmɛ le 11 juillet 2021 ko o sababuya la mali kɔni tɛna se ka ni furaji ninnu kɔni bɛɛ labaara ka bɛn ni o ye ko o kama ko wilikajɔw kɔni bɛ senna walasa diɲɛ tɔnba ale kɔni ka jɛkulu min kɔni sigila coronavirus kɔni kɛlɛli kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kunbɛ cogo ale ni a furajiw dilanni mali kɛnɛya minisiri ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a kɔni bɛna wilikajɔw kɔni kɛ walasa cogoya min na an ka furaji minnu kɔni bɛna kɛ yen nɔ ni u dati bɛna tɛmɛ o ka se ka lasegin o jɛkulu in kɔni fɛ wa kɛnɛya minisiri ale kɔni seginna ka hakilisigi kuma kɔni fɔ maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna ko u kɔni bɛ labɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ walasa cogoya min na maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka coronavirus boloci kɛ kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye jumadon juin kalo tile 25 bingalikɛ wale dɔ kɔni taara ka mali finitigiw kɔni sɛgɛrɛ ale ni diɲɛ tɔnba o ka finitigi minnu fɛnɛ b'an fɛ yan nɔ n'an ko olu ma ko MINUSMA mɔgɔw kibara minnu sera ma olu kɔni de y'a yɛrɛ ka fɔ boni ni ale kɔni bɛ duwanza mali cɛmancɛ bolo fɛ jatigɛ wale tabaw olu kɔni de ye bingalikɛ wale kɔni ta ka ɲɛsin mali finitigiw ma fo yɔrɔ fila ni dugu in kɔni kɔnɔna la ni o ye boni ye o bingalikɛ wale ninnu kɔni senfɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko mali finitigi 6 ko olu kɔni bɔnɛla u ni na ko wa fɛnɛ ko maa wɛrɛw kɔni fɛnɛ joginna o tile kelen yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la Inchagar ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ mali cɛmancɛ bolo fɛ jatigɛ wale maa wɛrɛw olu kɔni fɛnɛ filɛ tuguni ne ka bingalikɛ wale kɔni ta ka ɲɛsin MINUSMA finitigiw kɔni ma ko ni bingalikɛ wale in kɔni senfɛ ko u kɔni ye mugujugu kɔni de don mɔbili dɔ kɔni na ni ka u kunda MINUSMA finitigi ninnu kɔni kan o kɔni senfɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko MINUSMA finitigi maa 15 ko olu kɔni joginna ko 3 yɛrɛ kɔni tun b'a la ko olu kɔni joginna kosɛbɛ pankuru kɔni nana ni finitigi ninnu kɔni ta ni ka taga ni u ye Gawo yen kɛnɛyasoba la an bɛ wagati min na i ko sisan maajugu minnu kɔni ye nin baara in kɔni kɛ a ma se ka dɔn maa kelen minnu kɔni don nka kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye dɔ bɔla siman bɔrɛ sɔngɔ la kibara minnu sera ma olu kɔni de y'a yɛrɛ ka fɔ minisiri min bɛ ni ale kɔni ka baara ɲɛsilen don jago yiri walima ale ni usine kow fɛnɛ ɲɛnabɔli ma ale kɔni ni mali siman dilannaw ani siman feerelaw olu sigila kɔni ka kuma ni o kumaɲɔgɔnya ninnu kɔni senfɛ u kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔ kɔni bɔra siman sɔngɔ la soni ni ɲɔgɔn ye kɔni cɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko siman tɔni kɔni tun bɛ 20,000 ale ni 40,000 na ni a bɔrɔ kelen o kɔni tun bɛ taa 1,300 ɲɔgɔnna la ni ɲɔgɔn ye kɔni kɔfɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko siman bɔrɔ minnu kɔni dilanna mali la yan nɔ ko olu kɔni sɔngɔ bɛ 19,000 na ko wa ko minnu kɔni bɛ bɔ jamana kɔ kan ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔngɔ tɛna tɛmɛ 20,000 kan o sababuya la ko sisan kɔni siman tɔni kɔni bɛ se ka sɔrɔ 20,000 na k'aw ladɔnniya k'a fɔ siman sɔngɔ yɛlɛnni min kɔni filɛ nin ye a kɔni kun kɛra degunba ye ka ɲɛsin siman feerelaw kɔni ma sabula ko maa minnu kɔni bɛ taa siman ta olu fɛ ko olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka siman kɔni sɔngɔ yɛlɛnni faamuya nin cogoya in kɔni na ko o kɔni kun kɛra kosɛbɛ ka degunba kɔni don olu kɔni ka baara kɔnɔna la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye jumadon juin kalo tile 25 sikasokaw olu kɔni caman bɔra ni ka taama kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛ fɛ faransi ka finitigiw olu kɔni ka taa ka bɔ mali kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka rusilakaw ka olu kɔni ka dɛmɛ ɲini kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jumadon juin kalo tile 25
Sikaso ka caman kɔni bɔra ka sen don nin taama in kɔni na ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso dugutigilakaw fasoden jɛkulu ale ni sifin jɛkulu caman fɛnɛ ko nin taamakɛla ninnu kɔni kun ka laɲini de ko Faransi ka finitigiw ko olu kɔni ka taa ka bɔ Mali jamana kɔnɔ ko sabula ko u kɔni nafa tɛ Mali ye o sababuya la ni maa kelen ninnu kɔni tilala k'a laɲini k'a fɔ ko olu kɔni de bɛ fɛ Rusi o kɔni kana dɛmɛ don Mali ma jatigɛwale tabaw olu kɔni kɛlɛli hukumu kɔnɔna la an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ